Mamadu Awa Gassama an sigilen tun y'an siɲɛ caman wallahi ka hami ka jɔrɔ wallahi k'an ka jɔnnaya yira Ala la o kɛra k'a fɔ Mamadu Awa Gassama bɛ bolola wale jamana kɔnɔ kosɛbɛ a dɔ la an sen t'a la sɔrɔ an bolo t'a la sɔrɔ mais a bɛ ye ko fɛn min tali kɛ suya kɔlɛtigiw sigilen don minnu b'a bila fiɲɛ fɛ minnu b'a ja a ta ka bila bɔlɔlɔ kan ɔ k'an m'an da ma kasi ka ɲini dali masa fɛ ale min ale bɛ se ka a kumakan ninnu ta k'u bila fan bɛɛ fɛ ka taa sɔrɔ a ma kuma o kɔ an bɛ ɲɛsin jamana faamaw ma n'o ye Côte d'Ivoire jamana a n'a kiiritigɛlamɔgɔw wallahi et puis k'u ka fɛɛrɛ kɛ an da faralen kɔ Mamadu Awa Gassama parce que i b'a yira k'a fɔ an sigilen filɛ tu sais e ne filɛ nin ye baro min na tan e tɛ baro in i t'a giriya dɔn parce que mɔgɔ min bɛ wele k'a fɔ ko international jamana ni jamana cɛ n'anw kuma k'a bɛ k'a yɛrɛ fɔ non c'est des faits amma bi ni'mati rabbika fahaddis o tɛ yɛrɛ fɔ ala ka nɛɛma ala ye nɛɛma minnu ka ɲɛ k'ala wale ɲuman dɔn n'olu ye ayi o ni yɛrɛ fɔ ni waso tɛ kelen ye o ka jan ɲɔgɔn na a ma fɔ ko nin min fɛ ko ye waso ye nka min sen na kino bɛ yala c'est une question de compétence ka dɔnni toi tu avais fait quoi compétence sur le développement pour ka gɛlɛn Mali la waya wala sa a bɛ ye ko Mamadu Awa Gassama kɔni a y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ kaso la sa Gassama jaabi o kɛra a kun fɔra ko ka san 5 kaso d'a ma ko nin 100,000 k'a k'o sara kiiritigɛlamɔgɔw o kun ye nɔminɛba ka laɲini ye kiiritigɛlamɔgɔw nana dɔgɔkun jan tɛmɛnen k'a fɔ ko san 3 o ni miliyɔn 3 k'a k'o sara fɛn bɛ tali kɛ jamana kantigi la o tɛ Alassane Dramane Ouattara ye Papa Ado ale ko nin ko in sera ban ye ten sa jamana kantigi ka kan bila a y'o de d'a ma belebele maa si tɛ se ka weleli kɛ min kɔfɛ bilen ayi nin ye nin bannen pewu Ouattara an bɛ fɔ yan o la sa a bɛ ye ko ko fɛn bɛ tali kɛ a fɔlen ko a bilala faamaw ka mobili belebeleba mobili ninnu farafinna olu tɛ batara mobili ye dɛ dennin tɛ dɛ ko k'a bɔ kaso dilan kan dɔrɔn ka n'a bila o climatisé kɔnɔ mais n'i y'o kɛ marakakɛ la marakakɛ ni clim famanen ka t'o bila mobili climatisé kɔnɔ ya tɛ marakaw k'i ka baro kɛ i ka marakaw to yen mais c'est des faits fɛn minnu kɛra an bɛ k'o de ɲɛfɔ a bɔra kaso la ka taa mais clim ko ninnu bon tu vois un peu ni jamana ɲɛmɔgɔw ko kumaw ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ko kumaw dɔw kan na fɔ a b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw bɛ ka kuma gɛlɛya mɔgɔ bolo mais an fana b'an sigi ala yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ ka bɔ n'u y'a ye olu ko kuma dɔw kana fɔ c'est que a tɛ tali kɛ olu kelen ka ko la hali an yɛrɛ ka ko kuma dɔw bɛ yen mobili ba nana jɔ o faamuna k'a bila o mobili kɔnɔ o fana faamuna o dun ye climatisé mobili climatisé c'est là-bas il y a commencé problème u nana nɔfɛ ka taa n'a ye c'est que a fɔ ten bon ko ka tila ka taa n'a ye tugun dunanjigiso belebele o ka di marakaw ye sisan kɔni i bɛ k'a tɔ fɔ cogo min c'est bon marakaw kun dimina ko Gassama minɛna k'a ma diya olu ye bon ni Gassama kuma minɛ a tun bɛ don mobili climatisé kɔnɔ c'est que n'i kan ayiwa Yakuba a tɛ ka foyi kɔ dɛ n'a kɛra min ye c'est que tɛ ye mais kɔni bɛ ye i taara marakaw ka événement na n b'i photo ci u ma n ko sɛgɛ ka cɛ ni ne bɛ ka sɛgɛ bila aw ye fan bɛɛ kɛ fɔlɔ ye ka dimi ka mankan ci ka kiri ka kule bon n'a tun bɛ taa kaso la est-ce que a tun bɛ don ni mobili ɲumanba in kɔnɔ ani ni hôtel belebele in o ni hôtel belebele ye n'a kibaru cɛ a ye bonya sɔrɔ bon peut-être a dɔ la nin bɛ se ka kɛ ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka teriyaw sinsinnen wallahi donc o sira fɛ an bɛ se k'an sinsin ko dɔ kan ka ko dɔ dilan wallahi bon wari seleke tɛ bɛ dukure Soninko ala ka seedo kuyate mbatere ampati Soninko ngare aro tampindi de segero tampindi cɛ kojugu baro ko kɛ ala bɛ kɛ yɛlɛ ye sinon ni kojugu belebele kojugu ko baro bɛ kɛ yɛlɛ ye wallahi o la sa an bɛ foli bila ka taa se Alassane Dramane Ouattara kosɛbɛ n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen wallahi fo ka taa se Ivoirien denw bɛɛ lajɛlen ka taa se Ivoirien denw bɛɛ lajɛlen ok ja Mamadu Awa Gassama dɔw kun bolo ko nin y'a ko bannen sa ko ninnu bɛ Ala de bolo wallahi o de kama an ko an ka ŋana ɲuman siri bɛɛ ta la wallahi ka sabu kɛ i ka hɛrɛ bɛ min bolo i t'o dɔn koyi wa kuma dɔ la i ka masaya bɛ maa min yɛrɛ fɛnɛ kunteri la dɛ i t'o fana dɔn donc comme Yakuba bɛ dibi la sa o la an bɛɛ bɛ jɛ k'a di Ala de ma Ala de ye ko
jalatigɛbaga ye Wallahi. kɛcogo la kɛcogo min ni anw tɛ se ka ɲɛ foyi f'o la. Voilà, an bɛ segin ka na an ka hɛrɛ kumaso kɔnɔ walasa